Aw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye sibiri su ye juma tile ale kɔni banna pewu bato minnu kɛra sa an bɛ dugawu kɛ ala ka olu bɛɛ lajɛlen minɛ fala ye an ka jamana kɔnɔna na yɛlɛma bɛ ka don sɔrɔdasiw baarakɛcogo la u n'u dɛmɛbagaw baarakɛcogo u n'u ka wulikajɔw kɛcogo fɛɛrɛ kuraw bɛ ka sigi sen kan tiɲɛ na min ye baara ye a bɛ ka taa ni fanga ye wa a bɛ ka nɔbɔ dɔɔni dɔɔni kɔsa in na laɲini minnu kɛra fala ye ni o ye fɛɛrɛ minnu sigira sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la motoko ta fan fɛ ɲininkali cayara dɛ an ka dugumisɛn caman bɛ yen olu mɔgɔw bɛ ka ɲininkali kɛ i n'a fɔ minnu bɛ bɔ Jiyo fala ye ka na sanni kɛ Kati olu bɛ ka ɲininkali kɛ k'olu ka kisa Marakala ni Segu cɛ kisa Yoro So ni Kucala cɛ kisa maa caman bɛ nin yɔrɔ ninnu na bi olu bɛ ka ɲininkali kɛ motoko in bɛna kɛ cogo di n'Ala sɔnna a ma an ye ɲinini kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ jamana ɲɛmaaw ko laseliw bɛna kurakuraya min ye minisiriw ye u nana bɔ ka kuma maaw fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min an ka kanw bɛɛ la u bɛna o baaraw kɛ an bɛ dugawu kɛ sa o ka kɛ joona sabula laɲini ninnu filɛ nin ye a baaraw daminɛna fala ye kungow fana min ye yɔrɔ foro kungo caman b'an ka jamana kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ ko in senfɛ an ye yɔrɔ belebelebaw de tɔgɔ fɔ n'o tɛ yɔrɔ ka dɔgɔ bi min ye kungo ye ni o tɛ ko in na min ye yɔrɔw ye ni tu bɛ yɔrɔ minnu na a fa bɛɛ lajɛlen bɛ a la fo ka taa se kɛrɛnkɛrɛnnenya maaw ta dɔw bɛ yen maa dɔw ka yɔrɔ bɛ yen bi mɔgɔ ninnu talen don dogoliw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na olu fana bɛ a la dɔgɔkun nata fana fala ye fɛɛrɛ kuraw bɛna bɔ nka yan'o cɛ an bɛ maaw hakili lajigin min na a ye aw ka bugunnatigɛ sɛbɛn a y'a k'aw taama ɲɔgɔn ye fa bɛɛ lajɛlen fɛ finitigiw bɛ baara kɛ yɔrɔ min u bɛ sariya minnu sigi sen kan a y'olu bato maanifin ka taa ni ka segin bɛ kɛ sira o sira fɛ a y'aw hakili to aw yɛrɛ la fan bɛɛ lajɛlen fɛ n y'o de fɔ sɔgɔma in na lakana fɔlɔ o ye an yɛrɛbakun de ye fɔlɔ o ye an ka du ye o ye an ka sigida ye o ye an ka kin ye o ye an ka dugu ye o ye an ka jamana ye an k'an cɛsiri an k'an jija jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka min ɲini an fɛ n'an sɔnna a ma a ti mɛn lafiya ale bɛna don sabula basigi foyi tɛ o bɔ fala ye n y'a f'i ɲɛna ko diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn ka di lafiya de ka di n'a bɛɛ ye fala ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o ka kunna maa ka juru b'i la o de ka kunna n'a bɛɛ lajɛlen ye fala ye o la an ka hakili to an yɛrɛ la su in na kiiri ko ta na sira fɛ fala ye tubabuw ka maa min kun minɛ an fɛ yan n'o o ye tubabu nansara n'o ye faransikaw ka cɛ visili ye ale ka kiiri kɛra fala ye kiiri y'a yira sa k'a fɔ ko san 20 kaso ko a n'o o ka kan min ye a sen ti don Mali jamana kɔnɔ yan o fana ye san 20 ye sefa wari 3,000,000 ani 120,000 o a kan ka o sara a yirala fana k'a fɔ fana min ye jamana ye dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen u b'o minɛ fɛ k'a sababuya kɛ a ye degun min ta ka ɲɛsin Mali ma wa kiiri min kɛra fana fala ye ni a nɔ minɛna o kiiri ko senfɛ musaka fɛn fɛn donna o kiiri labɛnni na k'a b'o wari fana sara o ye ale ta ye n'an bɔra ye i b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na min ye chambre criminelle u bɛ ka sigi sigidaw kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu ka kiiritigɛ bɛnnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamajɔnjuguya wale kɛbagaw na a k'o sigili sen kan n'o ye police spécialisée ye criminalité kunna ale fana ye a ka chambre criminelle baaraw kununbɔ karili kɛ kunungo ministre Mamadou Kasoge tun bɛ a kɛnɛ kan maa min bɛ yen n'o y'a ka secrétaire général ye Bubakari Jarakɛ ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan min ye Bubakari Sidiki Jara ye chef de cabinet n'o o ye Bakari Soliba Kulibali o fana tun b'a kɛnɛ kan kiiri molu fana fɛn b'an ka Bamakɔ sigida 6nan kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen min ye procureur ye ale ka kuma la sa a y'a yira sa k'a fɔ ko kiiri ka teliya ni kiiri teliyara kojugukɛlaw u n'a dɔn k'a fɔ ko ko bɛ sen na wa min ye kiiri bolow ye kiiri taabolo ni kiiri laɲini minnu kɛlen don bi maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bamajɔnjuguya wale ni ninjuguya walew kɛ n'u y'a dɔn ko kiiri ka teli u n'a dɔn k'a fɔ fana ko jamana fana tɛ ka bila ka suma kɛ a ko la ale kɔfɛ sa Batoni ye ale ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan o y'i sinsin min ka hakɛw dafali sariya sun kɔnɔna na tiɲɛna bi min ye chambre criminelle ninnu sigili a diyar'olu ye
nka u k'u hakili to maaninfinw ka hakɛ la k'o bɛ sɔn ka fusaya min ye sariya minnu bɛ ka ta a ka sigi jɛlenya ni tilennenya ni laadiriya kan min ye maaw u ka hakɛw ka dafa kiiritigɛ ko ta nasira fɛ ko n b'ale yɔrɔ sa Mamudu Kasoge ale yɛrɛ ye laseli kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin fɛɛrɛ kura ninnu ye u sigikun ye min ye laɲini minnu bɛ a la ani wulikajɔ ni cɛsiri min kan ka kɛ bamanansuwalen juguya wale kɛbagaw ni maa minnu bɛ jamana nafolo ndaraki ka ni juguya wale ta ka fara o kan olu ka kɔn wa u ka kiiriw fana ka kɛ a hakɛ la yaasa ni u ka kiiriw kɛra n'u ko k'u ma jɛn n'a ye fala ye u na weleli kɛ cour d'appel la a ko tɔ na taa ɲɛnabɔ yen Mamudu Kasoge ale y'o kuma fɔ kunungo n'an bɔra yen an bɛ taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la sanu ɲɛnabɔjɛkuluba min sigira sen kan n'a a bɛ fɔ a ma sa ko commissariat chargé des activités minières fala ye ale y'a ka jɛrɛ fɔlɔfɔlɔ kɛ bi Kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye commissariat in yɛrɛ ɲɛmaaba ye n'o ye Hilaire Bejan Jara ye ale kɛrɛfɛ sa mara kamabɔli minisiriw ani an ka jamana minisiriw olu ka secrétaire général bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan lajɛ in kun fɔlɔ de tun ye nin ye k'a lajɛ u kan ka baaraw sigi sen kan cogo min jamana ka tɔnɔkan tɔnɔ min kan ka sɔrɔ sanubɔyɔrɔ la dugudenw ka ta minnu kan ka sɔrɔ sanu tɔnɔko sanu koliko nɛgɛ wɛrɛ minnu bɛ bɔ sanu na ani dugujukɔrɔ nafaw bɛɛ lajɛlen sinsinni an ka jamana kɔnɔ ko Asimi ko ka nin fɛɛrɛ in sigi sen kan nin baara in ka se ka kɛ o la sa min ye SECAM ye ale kɔni fɛɛrɛ sigilen don sen kan sa jɛkulu minnu b'ale kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya fala ye o ye minisiri olu ka secrétaire généraux ye n'olu nana sa olu n'o bɛ jɛrɛ kɛ kuntilenna k'o di commissaire ma commissaire ye ministre jɔyɔrɔ b'ale fana bolo fala ye ale yɛrɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan décembre kalo tɛmɛnen san 2025 a kan ka baara kɛ cogo min wulikajɔ ni cɛsiriw kan ka kɛ a fɛ cogo min na o bɛɛ lajɛlen dantigɛlen min ye Hilaire Bejan Jara ye a yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ k'a b'a ɲini jɛkulu maa bɛɛ fɛ fɛɛrɛ ni hakilina kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'u la ani hakili jagabɔ baara min b'u bolo miirina minnu b'u la u k'u fara ale ta ka yaasa laɲini min bɛ ka kɛ san 2026 kɔnɔna na u ka se k'olu sigi sen kan baaraw ka se ka boloda joona halisa an bɛ to min ye dugujukɔrɔ nafako ta nasira fɛ an bɛ taa tajiko ta nasira la fala ye taji lajɛ min bɛ kɛ alamisa ta ko 23 kɛra Musa Galabu ale ka minisiriso kɔnɔna na a ko k'a daminɛ sa juin kalo tile fɔlɔ ka na bila a tile 4 na taji min donna an ka jamana kɔnɔ o ye citerne 663 ye min ye litiri 3,996 o de taji donna min ye taji in yɛrɛ sa citerne min tun b'a la n'o ye essence ye o ye 320 ye min ye gasoil ye o kun ye 288 ye minnu ta ye sa fiyɔli ye olu kun ye 38 ye 17 o kun ye gazi ye nin bɛɛ lajɛlen nana don jamana kɔnɔ minisiri y'a yira sa k'u ka lajɛ in senfɛ ko maaw ye degunko kuma fɔ majɛko kumaw fɔra ko sabula a yira k'a fɔ ko taji ninnu caman tɛ taa u taayɔrɔ la taayɔrɔ minnu yelen don u la o ye k'a fɔ dɔw bɛ yen olu bɛ taa ka taa feere yɔrɔ la yɔrɔ min n'o ko ma fɔ u ye k'u na dan sigi kɛ o la min ye sanubɔyɔrɔ minnu fana bɛ yen n'olu lakodɔnnen tɛ an ka jamana kɔnɔ k'olu fana bɛ ka taji san dɛnkɛrɛfɛ la ko k'o 2 kɔn ko k'a lajɛ min ye taji n'a bɛ sɔrɔ n'a tɛ sɔrɔ ko n'o tɛ ko nin waati in na minisiri ko nin ye gɛlɛyaba 2 ye minnu kan ka kɛlɛ ko n'o tɛ ko min ye musaka kɔni ye jamana yɛrɛ bɔ k'o di miliyari 3 kalo o kalo yaasa ka se ka sɔngɔ to a nɔ na sɔngɔ bɛ se ka kɛ cogo min na min ye jamanadenw ye olu bɛ se ka a san cogo min na kulukɔrɔkaw fɛ yen min ye siraba kasara ale ni gɛlɛyaw ye kalo in kɔnɔna maa 6 o de fatura kulukɔrɔkaw fɛ yen sapeur pompier bolofara min bɛ ale ye kimɛli kɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko mɛ kalo min salen filɛ nin ye maa 6 o de fatura maa 314 olu jogina mɛ kalo in ale kɔnɔna na a y'a yira sa a ka bataki kɔnɔna na k'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 2 ye k'olu kɔni ka ko kɛra du so de binna olu kan min ye maa 1 wɛrɛ bɛ yen o tora ji de la tɔ ninnu sa olu kɔni